Koka maldenw tɔgɔla minisiriso ale ni kɛnyɛrɛye cakɛda minisiriso ma olu ye wulikajɔ kɛ ka se ka maldenw kunbɛn minnu ye wulikajɔ kɛ ka na Mali kɔnɔna na. Collège Ouest Africain des Chirurgiens ale ka lajɛ 65nan hukumu kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko banabagatɔ ma 500 ko olu bɛɛ lajɛlen na furakɛli sɔrɔ Bamakɔ ale ni Kati. An balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi araba ye février kalo tile 12 san 2025 an bɛna min walawala aw ye sisan da in na. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min na Koka maldenw tɔgɔla minisiriso ale ni kɛnyɛrɛye cakɛda minisiriso olu ye wulikajɔ kɛ ka se ka maldenw bisimila maa mun ye kɔsɛnkɔ boloda ka na Mali kɔnɔna na. A jirala k'a fɔ ko kalanbulon kɛra ni maa kofɔlen ninnu kun yaasa u ka se ka u sen don u yɛrɛ ka ɲɛtaga kow bɛɛ lajɛlen na. Isa Sise ale tun b'a kɛnɛ kan a ye mun sɔrɔ an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ. Minisiriso min sigilen don an ka tungarankew olu ka koɲɛ ɲɛnabɔli ma ale ni minisiri min sigilen don an ka baarakow ɲɛma olu ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna la u ye kalanbulon ta ka ɲɛsi fɛn min ye tungaladen minnu seginna ka bɔ u bɔ jamanaw la ka na walasa u bɛ se ka dege borola baara dɔw la k'u ka kɛn yɛrɛ ye ni ko sabati. An denw minnu taara tunga na n'u segira ka na donc a y'olu de don an ka centre nin kɔnɔ walasa u ka se k'u dege baara la. Donc bi u mɔgɔ 40 u ka attestation dir'u ma donc sɛbɛn min kan k'a yira u sera baara dɔ la u bɛ se ka bi don in na ka se ka ko dɔ kɛ u yɛrɛ ye. Ni baara ninnu sera ka sabati fɛn min ye jɛkulu caman olu ka cɛsiri de n'o bɛ tali kɛ association malienne des expulsés fo ka taa se association retour travail et dignité olu ka wulikajɔw ma u y'a yira k'a fɔ nin ko in kɔni ye koba ye min n'a nafa bɛna se tungarankew ma. Nin ye an ka jɛkulu nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye k'a fɔ ko minisiriso yɛrɛ ka musaka di ka maliden minnu bɔra tunga fɛ ka na ni degun sugu bɛɛ lajɛlen ka se ka u la kalan u ka se ka dɔ k'u yɛrɛ ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye minisiriso ni an ka tɔnw ka se ka baara kɛ. Maa 40 bɔɲɔgɔnko olu de garizigɛra ni kalan kofɔlen in na baara wɛrɛw bɛ sen na cogo min na maa minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ segin ka bɔ tunga la u ka se ka dɛmɛ sɔrɔ baarabolo sira kan cogo min na u bɛ se ka u yɛrɛ ta. An nisɔndiyara kojugu a diyara an ye yɛrɛ yɛrɛ de an t'a fɔ fo k'a damatɛmɛ a diyara an ye kojugu an bɛ minisiri 2 ninnu fo u y'u se k'an ye yɛrɛ yɛrɛ de an sigilen don an tun tɛ foyi la mais u sera k'an dɛmɛ mais u y'a yira an na sisan k'u hakili bɛ maliyɛn bɛɛ la. Nin baara ninnu bɛ don waleyaw kɔnɔ an ka jamana a ye hakilinaba minnu ta cogo min na tungarankew bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ an ka jamana ɲɛmaaw bɛ wulikajɔw la cogo min na ninnu jɔyɔrɔw bɛ se ka bonya an ka jamana nafasɔrɔ siraw la min bɛ kɛ sababu ye k'an ka jamana ale ɲɛta sabati. I n'a fɔ aw yɛrɛ y'a faamuya cogo min na Mamadu Jalo ale de ye nin wulikajɔ ninnu kɛ ka nin ɲɛfɔli bɛɛ lajɛlen kɛ anw ye. O la ka kɛɲɛ ni Collège Ouest Africain des Chirurgiens u ka wulikajɔ ta ko 65nan ye ani u yɛrɛ jɛngɔmaɲɔgɔn min bɛ Mali la ni o ye Société des Chirurgiens du Mali ye. A jirala k'a fɔ ninnu bɛ wulikajɔ min na Mali kɔnɔ nin waati na tile 10 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna na ko maliden maa 500 olu bɛɛ lajɛlen bɛna furakɛli sɔrɔ Bamakɔ ale ni Kati. O kɔfɛ kalanbulu caman ko o bɛna dayɛlɛ Mali opération kɛbaaw ale ni infirmiers yɛrɛ ye. Ayisata Ba ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ale ni Mamadu Jalo nka Mamadu Jalo o de bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ko la an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ. Waksi ale ye jɛkulu ye min sigilen don farafinna tilebiyanfan kɔnɔna la fɛn min ye dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu ka baara ye farali ye n'a bɛ wele chirurgien olu ka tɔnba ka ɲɔgɔnnajɛ a ta ko 65nan o bɛ an fɛ ba Maliba kɔnɔna la k'a daminɛ février kalo tile 10 ka se a tile 20 na fɛn min ye dɔgɔtɔrɔ maa 300 bɔɲɔgɔnko olu de bilalen don yɔrɔw la walasa u bɛ se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin banabagatɔ minnu bɛ yen nɔ ni olu kan ka opérer ka se ka o baara ninnu na waleya. Donc san o san an b'a kɛ jamana dɔ la ɲinan ta bɛ kɛ Mali la nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka kɛ Mali la baara kun fɔlɔ ye jamana kɔnɔdenw ka opération sɔrɔ u ka opérer fu la mɔgɔ 500 bɔɲɔgɔnko u ka opérer fu la baara kun filanan o ye an bɛ kalan di dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ ma dɔgɔtɔrɔ minnu bɔra u ka kalan na mais u ma formation sɔrɔ o kɔfɛ mɔgɔ bɛ kunbɛn cogo di mɔgɔ bɛ furakɛ cogo di mɔgɔ bɛ bilasira cogo di u bɛ kalan o la o kɔfɛ sa an yɛrɛ ye ɲinini minnu kɛ farafinna yan an ye minnu sɔrɔ an b'o hakilina falen kɛ ani ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ 1000 ani mɔgɔ 500 de kan ka bɔ farafinna yɔrɔ tɔw la ka na Mali la o bɛna tile 5 kɛ yan.
ni ɲɔgɔnnajɛ in na fɛn min ye kalanbulon fɔɔ ka taa se tɔni ale carili ma dɔgɔtɔrɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ farafina gun kan o bɛna boloda. Min de ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye min de ye kɛnɛya baara taabolo ɲuman ye dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ yan nɔ a y'u bisimila ka ɲɛ baara kɛ ka ɲɛ ni opération ninnu bɔra yan ɲɛ b'a la u na formation fana kɛ an ka médecins na infirmiers kunna o fana ye ko belebele halisa ala ka nin kɛnɛ ala k'a ɲɔgɔn caman yira an na a bɛ se ka kɛ nin tile 3 tile 4 na banabaatɔ bɛ tɛ garijɛgɛ sɔrɔ ka furakɛ an bɛ hakɛto ɲini kɛw fɛ o ko la mais ne ko bɛ se ka kɛ walasa ka furakɛliw nɔgɔya an b'o kɛ ka d'a kan. K'a daminɛ février kalo tile 10 ka se a tile 20 na banabagatɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ nin lahala ninnu kɔnɔna la wele bilalen d'u ma sigida fɔlɔ sigida 4nan ani sigida 6 CCRF la ani Kati ka se ka wuli ka se yen nɔ cogo min na u bɛ se ka sen don nin baara ninnu na ka d'a kan a baara bɛɛ lajɛlen ye fu ani falaki ye. San o san février kalo tile 13 duniyama bɛ don kɛrɛnkɛrɛnlen sigi radio ale ni telew kɔni tɔgɔ la ni o ye kɛnyɛrɛye cakɛlaw ye a jirala k'a fɔ radio ye fɛn ye min bɛ anw gɛrɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ wa radio ko ɲinan ɲɛnamayali ale bɛna sigi kumasen kan o de radio ale ni waati yɛlɛma ale kɔlɔlɔ kow bɛɛ lajɛlen ye walasa ka se ka nin don kɛrɛnkɛrɛnlen kɔni ɲɛnamaya urtel ɲɛma ale ye ɲɛfɔli caman kɛ Isa Sise ka kuma bara la Advance TV tɔgɔ la an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ. Diɲɛ jɛkulu farala ɲɔgɔn kan ka don kɛrɛnkɛrɛnlen ta ka ɲɛsin arajo ma o b'a yira k'a fɔ u y'a dɔn arajo jɔyɔrɔ ye mun ye diɲɛ yɛrɛ taabolo arajo jɔyɔrɔ ye mun ye jamanaw ka yiriwa la arajo jɔyɔrɔ ye mun ye sigidaw ka taa ɲɛ la i n'a fɔ surtout an ka arajo min ye sigida la arajo donc an bɛ yɔrɔ la jamana yɛrɛ ti yɔrɔ min jamana yɛrɛ ka lasigiden ti yɔrɔ dɔ la arajo bi yen donc o b'a yira k'a fɔ an bɛ ka baara min kɛ ja filɛbaa wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso la n'a min t'a cɛ ye donc mɔgɔ minnu jamana jɛma bi k'an lajɛ u kan ka baara lajɛ u y'a dɔn nafa b'an ka baara la o de y'a to kabini 2011 san kɔnɔna na u ye don kɛrɛnkɛrɛnlen ta k'a ɲɛsin arajo ma donc don kɛrɛnkɛrɛnlen nin n'a fɔra o taara ka ɲɛsin ma an fana b'a la ɲɛnamaya san o san parce que nisɔndiya don an kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ laadala kunnafonidilaw ka kumasoba kɔnɔ n'o ye maison de la presse ye an bɛ baabu sen dɔ ta ka kuma o kan ka fara o kan an bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka maakɔrɔw ma minnu ye arajo yɛrɛ baara daminɛ ka fara o fana kan an bɛ kuma ni baabu sen kumaba min taara diɲɛ maa fɛ ani jamana yɛrɛ fɛ donc o b'a to an bɛ se ka gɛlɛya minnu fana b'an kan a n'an jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye o baara nin kɛli la an bɛ mɔgɔ hakili jigin o la donc o baaraw bɛ yen sini baaraw bɛ sen na donc a bɛ kɛ sini sɔgɔma maison de la presse la o baabu sen ninnu ka fara min taara diɲɛmaa fɛ n'o ye thème international ye n'o bɛ kuma waati yɛlɛmaw kan ani thème national fana bɛ kuma o de kan parce que arajo jɔyɔrɔ waati yɛlɛma kɛlɛli kama arajo jɔyɔrɔ ye min ye o a mali yɛrɛ ye o baabu senw de ta donc an bɛ kuma o kan wajibi don kuma ka k'o kan mais o ye kɛrɛfɛ gɛlɛya minnu bɛ arajo kɔnɔ bi an b'o kuma fana fɔ ka bɔ n'a baabu sen ye k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye par exemple bi sɔrɔ ka gɛlɛn kumaso ninnu ma kosɛbɛ maintenant a bɛ kɛ cogo di yala an bɛ se ka baara kɛ pour que kumaso ninnu bɛ se ka sɔrɔ kɛ cogo min na donc hakili falen bɛna boli olu kan pour que radio ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen u k'a dɔn malgré que gɛlɛya bɛ yen mais taabolo dɔ bɛ yen n'u sera k'o ta a bɛ se ka na ni fiɲɛbɔda ye o ma. kunnafoni kuncɛla championnat ligue 2 malbɛte ale tile 4nan wulikajɔ hukumu kɔnɔna na a jirala k'a fɔ AS Guerrier du Mande ko ale ni Africa Foot ye ɲɔgɔn sɔrɔ ndolantan in kɛra kunungo tarata février kalo tile 11 san 2025 stade Mamadou Konate la Kajatu Bagayo ale ni Kerifa Sidibe tun b'a kɛnɛ kan olu ye min sɔrɔ an ka jɛn k'an ɲɛmada o fɛ. An ka wano ka kɛnɛ fitini Bamako district kɔnɔna na n'o ye championnat ligue de Mali bɛti ye a tako 4nan dɔrɔnta hukumu kɔnɔna na bakuruba 2nan na n'o groupe B ni maa kun sigilen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɔnɔ yanni wano ka kɛnɛ in yɛrɛ ka daminɛ o tun bɛ tali kɛ AS Guerrier du Mande n'ale yɛrɛ ye kɛla Bamako jɔnjɔn tabaga ye san tɛmɛnenw na ani Africa Foot n'ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ wano ka kɛnɛ kofɔlen kan nka kabini wano ka kɛnɛ kofɔlen daminɛna nin tɔn fila tɛ se la k'u jɔ jɔyɔrɔ la o de la u ka ɲɔgɔn sɔrɔ kun kɔnɔnen don kosɛbɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kofɔlen bɛ daminɛ dɔrɔn wulikajɔ bɛ bonya kosɛbɛ Africa Foot de fanfɛla la i b'a fɔ kɔrɔlen u bɛ dolan ta k'a k'u ta
fɛ nga gere jumane b'u to de la ka poyi ka b'u kɔfɛ ka taa celu sɔrɔ ka don o bɛ kɛ Abdoulaye Traoré yɛrɛ fɛ n'a yɛrɛ b'a bila a ka celu kɔnɔna na sanga 7 kuma dolantan kɛlɛ kelen ani kalanwule Seguba Sise ale ka wulikajɔ bɛ bonya kosɛbɛ a bɛ celu yara occasion sɔrɔ nga a sen tɛ ja nemurubaji min tɛmɛnen kɔ hali ni dɔ bɔla dolantan fanga la Afrika Foot sen bɛ to dolan kan ka sɛlɛku mɛlɛku ni ɲɔgɔn cɛ nga basigi kɔnɔna na AS Gere bɛ se k'a ka celu makara ɲɔgɔnsɔrɔ bɛ kuncɛ n'o jaabi kelen ani kalanwule ka taa AS Gere jumani kanu na an bɛ sous pression tiɲɛ yɛrɛ la parce que n'i y'a ta k'a lajɛ an ye match nul kelen ani défaite kelen min kɛ a jouera denmisɛnninw kan parce que an ka bi de bɔra à match là quoi donc au quel cas bidon même en première mi-temps les 10 dernières minutes où reculer là parce que on sera nous kabita kana boko donc ore nani oui ka image nyama muira je pense que Mali football n'a changé à la tête. Afrika Foot degeden karamɔgɔ ka fɔ la celu yarabaliya kɛlen no ka gɛlɛyaba las'u ma o jumɛn ballon position min k'an bolo ballon min k'an bolo ballon tan minute 90 kɔnɔ partie fanba la mais an tɛ ka se ka bi de dun. Bon, vraiment, on va retourner encore travailler devant les buts. Dans la somme, on va essayer ka bidon fana la améliorer an ka barakɛtaw la. Yani ni ɲɔgɔn sɔrɔ kofɔlen cɛ AS Gere jumani n'ale tun bɛ jɔyɔrɔ sabanan na nin bɛ fisaya ma kosɛbɛ wa nin b'a yira k'a to a bɛ ɲɛda yira maaw la k'a fɔ k'a fana sen bɛna ye jonjongo kɛlɛ la ɲinɛ ko kura wagati kelen a bɛ dɔ fara Afrika Foot ka gɛlɛyaw kan hali ni u yɛrɛ ka fɔ la nin kɔni tɛ kamanagan ko ye fɔlɔ. An balimaw nin de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandili la ka se k'aw kunnafoniya tele min kɛlen don ka para ɲɛ caman bila ani tele tɔw ni ɲɔgɔn cɛ an b'a ɲini aw fɛ a ka to a ka jabaranso mandi kan ka sababu kɛ ne tagalen kɔfɛ sɔɔni nansarakan cɛɲi fɔba ni o ye Modibo Kane Sidibe ye ani ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Ala ka Mali la taa ɲɛ.